Ee i tɛ sabali e ma ne y'a fɛ ko cɛ ko bɛ na ne y'a fɛ ko ne galalen don wa ka se e to yen e fɛ ne bɛna taa cɛ jumɛn ta n'o f'e ɲɛna i t'a to a ka taa muso in ta o b'a ka ŋɔmi san diya dɛ ka dugu falen to cɛ la yen nɔ ne bɛ mun f'o ye e tanti tɛ sabali sa e fa bolo jigi an yɛrɛ bɛ nin ko ninnu bɛɛ la o bala bɛ ka mun fɔ e ka ko ninnu na yɛrɛ i bɛ kalama mɔgɔ min bɛ ka kuma fɔ fan bɛɛ fɛ tantɔ olu ta tɛ o bala ni bala ye mun fɔ de o de yɛrɛ yɛrɛ an bɛ bala de lamɛn ni bala yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn ko cɛ joli fɛnɛ tɛ a fɛnɛ t'o fɛnɛ f'an ɲɛna an k'an yɛrɛ ta joona sinon aw ka nin ko minɛ timi daba la ten koyi nin wagati kun ka ɲi ka sɔrɔ woro bɔra dɛ. Ee kɔrɔkɛ i dun senna ka teli kɔni k'i bila i ka tarancɛw na tantɔn ee cɛyara ee dugu nin kɔnɔ yan e yɛrɛ tɛ selenkɛ ko dɔn wa ni mɔgɔ mun t'u pari la olu tɛ muso sɔrɔ la ni wari dun t'i kun fo muso k'i parilen o kɔni fɛnɛ i ma Elisa bamuso o ye n wele n filɛ nin ye ka to ka wele ka na mɛn i bɛ ka taa bakɔrɔ ka wele lamɛn wa ne b'a dɔn a bɛ k'i wele i terikɛ ka musoko de la ne ko aw ka musoko in bɛ cogo di de aw yɛrɛ senna ka suma nin ko fɛ dɛ ni bala tɛ elisa fɛ a y'a ko dabila dɔrɔn e fɛn min kisɛ yɛrɛ tɛ jabala yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ fɛn min kalama ni bala ma yɛrɛ kɛ cɛ ye i ɲɛ bɛ elisa la o muso dagabana ko bannen a b'a to nin de la dɔ b'a ta a ɲɛ kan nɔ ta tɛmɛnɛ wa si tɛ bɔ ɛɛ o tɛ mɔgɔw ka manamanakan yan e e delila ka jɔn bɛ jɔn bɛ se ka Elisa ta bala ɲɛ kan mɔgɔ si tɛ se ka muso ta an ɲɛ kan yan mɔgɔ tɛna bala fɔ ne yɛrɛ e yɛrɛ tɛ e ɲɛ tɛ ne kɛcogo la han an ka ko bɛɛ de bɛ nin cogo la est ce que i y'a faamuya donc a y'a hakili sigi kow ye dɔɔni dɔɔni ye est ce que i y'a faamuya ee kɔrɔkɛ pariliba tɛ muso sɔrɔla ko ye aw b'aw teliya nin ko in fɛ de ok problème t'a la ne bɛna min f'i ye bakɔrɔ pressélen don ne la a n wele a mɛnna donc a to ne ka to wele ka na mɛn fɔlɔ ka na n y'a mɛn. N den i na n ka wele jaabi a diyara n ye a mɛnna ne bɛ k'i kɔnɔ ne tɛ k'i ye tiɲɛ na i yeli diyara ne yɛrɛ yɛrɛ de ye i somɔgɔw dun basi foyi tɛ n na basi foyi tɛ yen kɔni alhamdulillah o ɲɛna a i ka wele sera ma a mɛnna nka ne sen tun bɛ kɛrɛkɛ la fɔlɔ o de la n ma se ka temps ba sɔrɔ ka na joona i bɛ hakɛ to retard la basi tɛ n b'a fɛ k'e ɲininka i terikɛ ka ko la min ye bala ye komi aw bɔra Elisa ka nɔfɛ a mɛnna ne bɛ k'aw kɔnɔ ne tɛ ka kibaruya foyi de sɔrɔ a la ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ ne t'a dɔn kibaruya min bɛ yen n bɛna i wele k'i ɲininka o de la bari a kumakan gannen don dugu kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ aw sɛbɛ don walima aw sɛbɛ tɛ I wele kun ye o de ye ala sago i bonya b'a la sago tigi ala ye aa tiɲɛ yɛrɛ la bakɔrɔ o bɛ mɔgɔ wele kun bɔ i ka nin kɔrɔfɔ diyara ne ye kojugu a bɛ na a bɛ wagati jan bɔ bala ni a somɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na u tɛ ka se ka bɛn kan kelen kan Elisa ko la sinon a ko bɛ senna an bolo et puis an sɛbɛ don mais an n'an somɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na hali kunu ne ni bala an tun bɛ nin kuma nin na bakɔrɔ dɛ a tanti min yɛrɛ bɛ a tanti min bɛ yen o yɛrɛ de tɛ Eliza fɛ a ɲɛjugu fara ɲɛ ɲuman kan a tɛ Eliza fɛ hali a dɔgɔmuso dɔ bɛ yen o ni Eliza delila ka mankan kɛ nka bakɔrɔ ne bɛna hakili kumakan min f'i ɲɛ i k'i hakili latigɛ Eliza ko ko tɛ yan ni ala sɔnna bala bɛ Eliza furu inshallah n den e ka nin kumakan nin diyara ne ye kojugu kojugu e ɲɛ bɛ Eliza farisogo la farisogo kuma de don a ka furu fɔlɔ ma ɲɛ n'a fɔra a jigi bɛ furu min kan fana o fana tɛ ka se ka sira sɔrɔ a kɔni ma nɔgɔn dɛ ayiwa bakɔrɔ basi t'a la A mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ kan, Bala bɛ Eliza furu. Ni n bɔra yan bi, ni Bala ka kan ka ɲɔgɔn ye, a bɛɛ kun ye Eliza ka ko ninnu ye. Hali ni somɔgɔw ta la, a tigɛra cogo o cogo la, Bala bɛ Eliza ta. I hakili latigɛ n'a kun ye denko ye, Bala ma deli ka den sɔrɔ, Elisa fana ma den sɔrɔ. Den bɛ Ala de bolo. O de kun y'i wele kun ye. I dɔgɔmuso dun? A bɛ yen, basi foyi t'a la. N bɔtɔ, ne ko ale yɛrɛ de ma ko n bɛna e fɛ yan. N'i taara so, i b'a fɔ i dɔgɔmuso ye ko ne mago b'a la. Ok, ni Ala sɔnna, ni n sera yen, inshallah, n b'i ka ci fɔ a ɲɛna. I bɛ sira di yan, n bɛna wuli fɔlɔ. A sera? Awɔ, a sera. Awɔ, aya. K'an b'u fo. Anba. Nse. Nin kuma cayara dugu kɔnɔ sa. A kɛra ne ko ne kelen den de bɛ dugu kɔnɔ min ma deli ka den sɔrɔ. Mais n y'a kɔɲɔ bɛɛ ko to Ala la. Alo tanti, somɔgɔw kɔni baasi tɛ yen? O tora a kɛra kɛlɛ ya? Ee, depuis i bɔla i ma kuma n fɛ han? O ka ɲi wa? A bila ka na kɛ an ka ɲɔgɔn ye. Kana na nkalon tigɛ n ye dɛ, i yɛrɛ denni ka ko. An la kɔngɔ an la. Nse. Kan jumɛn bɛ? An foyi tɛ yen. Aw bɛ yen? An bɛ yen. An ka sigi. Ara somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen kɔni? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ne kɔrɔkɛ de y'a fɔ ne ɲɛna ko i mago bɛ ne la. Awɔ. I b'a dɔn k'i famana ka na baro la ne fɛ yen. I b'a dɔn ko Elisa tɛ mɔgɔ basigilen. I tun bɛ na an bɛna fila fila fɔ. O tɛ ne ni ɲɛnajɛ dɔɔnin yan? Ee Bakɔrɔ, sɛbɛ la an fana bɛ sugula taga de la. Bon n bɛ bɔ sugu la ka na dɔrɔn n sɛgɛnnen bɛ k'a ye. O dɔrɔn de don. Ni Ala sɔnna, n bɛna bɔ i ye. O bɛ diya n ye. Cɛ ma sɔrɔ fɔlɔ? Ee. Ko dɔ kuma sera dɛ. Ee Bakɔrɔ, fɛn ma sɔrɔ fɔlɔ. A ye dugawu k'an ye. Ɛɛ furu yɛrɛ, a kuma ka ca. Ee Ara, i ma denmisɛnnin kuma fɔ nin ye. O de y'a to ne ko k'i ka to ka na an ka to ka baro kɛ ka hakilina falen falen ɲɔgɔn na. E ma ne denmuso Elisa ka ko ye. I b'a dɔn ko nin furu in mɛnna sen na. Ta tɛ ka mɛnɛ, sisi tɛ ka bɔ. Ne yɛrɛ kɔnɔna fililenba de don a ko la. Bakɔrɔ, nin ko in yɛrɛ kɔnɔnafili bɛ an bɛɛ la. A ko in ju ye mun de ye? O de y'a to ne ye wele bila i kɔrɔkɛ ma. Parce que Elisa ye min fɔ ani i kɔrɔkɛ ye min fɔ, a bɛɛ kɛra kelen ye. Ja Bala bancinin a n'a dɔgɔmuso, o de kɛlen ka ko ninnu bali k'a kɛ kɛrɛtɛtɛtɛ ko Elisa ma den sɔrɔ, ko n'a furula Bala ma, ko n'a fɔra ko o fila ma den sɔrɔ, ko Bala tɛna a si ye. O de y'a to u ye ko nin bali ten. Olu ma kɛ Ala ye sa. Ɛɛ Bala bancinin min yɛrɛ bɛ ka kuma o, n k'ale yɛrɛ ma furu fɔlɔ. N ko muso furulenw de da bɛ don nin ko la. Ale furuba bɛ se k'i da don nin ko la cogo di? Ale kɛra Ala ye sa o. Ee Bakɔrɔ, ne kɔni bɛ n ka denmisɛnnin hakilina min f'i ye, i ka wuli i ka nin ko nin i ka a ɲɛɲini. N'o tɛ i ɲɛ bɛ Bala tanti min na nin, a nagaraba minɛn falen, a bɛ dugu in ko bɛɛ kalama. I ka wuli i ka a ko ɲɛɲini, o de ka fisa. Sinon i denmuso bɛ mɛn i bolo tantɔ dɛ. Ara, a ko gɛlɛyara ka se o ma de. Ni an ma taa a ɲɛɲini, e a ko bɛ cogo min na tantɔ. A ɲɛ na se ka dɔn tan. Nin bɛɛ tɛ baro ja ye. Ni a fakɛ nana, n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Ni Ala sɔnna sini i bɛ na, an bɛna fɛɛrɛ tigɛ a ko la. Ee Bakɔrɔ, mɔgɔ tɛ nin dɔw bɛɛ fɔla faw ɲɛna koyi. Olu ka yeta ani anw ta tɛ kelen dɛ. Ne kɔni fɛ i ka wuli i ka taa nin ko in kɔni i ka taa a sɛgɛ o de kɔni ka di ne ye. Ni Ala sɔnna sini e ka na bani. Ayiwa. A sɔnna o a ma sɔn o an bɛ taa nin ko ɲɛɲini. Ayiwa ni ko tɛ Bakɔrɔ. Ne ko Elisa yɛrɛ dun? Ee a bɔra a taara terimuso Fifi fɛ yen. Ko Fifi fɛ yen wa? Hmm. Ara o fana y'a sugu jumɛn ye? Hun kɔrɔ bɛ nin na dɛ. Bakɔrɔ kuma Elisa fɛ a ka a yaalakɛ ɲɔgɔn a ko o woloma o de nafa ka bon ni nin bɛɛ ye. Ɲɛfɔli kɛ n ye an bɛ so kɔnɔ an tɛ bɔ la aw minnu bɛ yaala la i ye mun de mɛn ou bien i ye mun de ye a ɲɛfɔ n ye. Fifi ani Tata olu de bɛ teriya la mais Tata nin ale kelen de bɛ si a ka so nin kɔnɔ cɛw bɛ don ka bɔ kɛ o kan ɲɛ b'a la ani Fifi de bɛ ka yaala Fifi nin dun tɛ mɔgɔ kalalama ye ani dɛlɛnkanw de bɛ yaala kuma a fɛ dɛ kuma a fɛ n'i y'a ye somɔgɔw bɛ k'u ban nin yɔrɔnin fana b'a la. Ara i ka nin kuma in diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin fana ye kunnafoni dɔ ye ni Ala sɔnna n bɛna kuma Elisa fɛ. Ayiwa Bakɔrɔ i bɛ sira di ne ma ne bɛna taa. A sera? Awɔ.